Alifuseni denkɛ. Ani Fatumata tɔgɔ fila den. Fatumata tɔgɔ fila denkɛ. Jijo cɛ kɔni. Jijo cɛ wele ka dunuya kɔnɔ n b'a fɛ ka jigiya yiri la dunuya kɔnɔ dɛ jigi bɛ kɛnɛ ni kan jigi bɛ alikiyama. Nura fa don. Sedu jigi bɛ kɛnɛ ni kan jigi bɛ alikiyama. Nura fa kɛ bi wele mɔgɔ tɛ jara bɛ Segu lɛ. I ye kɔnɔ ka y'a bɛɛ mankan. Dɔjɔ mana sa, marifatigi mana sa, mugudimantigi mana sa, kisɛdimatigi mana sa, a ye fɛn kɔnɔ fɔ la ye. Ka bɔ ni doso mɔni ye, ka bɔ ni nɛgɛ duman ye, o ye bɔ ni jɛrɛ duman ye, o mana bɛn kɔnɔ bɔ kɔnɔ ma, o si la si ɲɛna fɔli la. Ntangolo langolo la fa, su bɛ n'a don o ma tɛ ala nɔ. Ala ka ne jigi ye dunuya kabini denmisɛnnin sera dunuya a ko ŋɔni fɔ yakubu an namu ni ala man fa ni ala man kolo fɔ ni sɔn na sɔn na fa diɲɛ nɔgɔnɔ kabini denmisɛnnin sera fo k'i na sɔn yɔrɔ ma dunuya n'a sɔn ma tigɛ don kelen bɛ si Kɛra o tiɲɛ a kɛra kɛmɛ wɔɔrɔ la dunuya kɔnɔ a kelen ba kelen ni ka barika. Ne b'o kalama. Yaa mugu ka ɲi a bɛ man kan. Sɛdulɛ. Yaa numu mana sa, numu kɔmatigi mana sa, kɔmatigi mana sa, barakatigi mana sa, a y'a fɔ numu fɛ yen. O ka bɔ ni numu taraw ni, o ka bɔ ni kɔma dɛmɛ ni, o ka bɔ ni kɔma dunu ni, o ye ni ma dama ni. U bɛ sigi kɔmɔ fɛrɛ rɔ, o mana fɛn si ɲɛna kɔmɔ ma, o si la si ɲɛna fɔlɔ ɲɛna. Ntangolo ntangolo nanba, su bɛ n'a don maga yɛrɛ, kɔnɔ tɛ. Su bɛ n'a ladon maga. Ale kuruna bato balo o ka bɔ ni tasa biyani ka bɔ ni seli jagare ka bɔ ni seli golore o ma bɛ wari juru mama o si la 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 kana la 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 ba su bɛ na don ma kɔnɔ tɛ ala nɔ su bɛ na ladon ma su tɛ dɔw fɛn bɛ bɔ. Kɔnɔre sɛbɛn bɛ fɛ ka mɔni ɲɛ kelen pegi ye k'a jigi ni na dunuya kɔnɔ jigi bɛ kɛnɛ ni k'a jigi jalikɛ ma k'a sabu kɛ saba n'i kelen na dɔw o mɔni dɛ. Alifuseni denkɛ e ni mirijɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ yala ka ya mirijɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ. Iya baraka ya bamanan ka Sɛki Jalo baraka da ka ɲina denkundi kelen kan ko barika ne Sɛki Jalo. Barika yɔrɔ la yen. A barika yɛrɛ la fa dunuya kɔnɔ ne kun kɛ barika da ka karafi barika Bamanan a barika bonya la fa dunuya kɔnɔ wallahi a bɛ Ameriki. a bɛɛ ni bɛ kun kɛ dɔ barika da dunuya kɔnɔ sɛmɛtiri denmisɛnnin fitinin Abdala Togo. a taara se mun jɛlen na ka voiture di ne kɔnɔ ma ko ne ka yala ka lutura di ne kɔnɔ ma a bɛ tan bɔ o ye jigi de fa dunuya kɔnɔ dɛ jigi bɛ kɛnɛ ni kan jigi barika ma ne kɔni ɲɛ tigɛ kɔnɔ bɛ se du i bɛna kɛ mago ɲɛ mɔgɔ ni dunuya kɔnɔ n bɛ ŋɔni ɲɛ kelen bɛ k'i ye n'i bɛna kɛ jigi la i de dunuya kɔnɔ n bɛ ŋɔni ɲɛ kelen bɛ k'i ye ayi i ye se mun la ne b'i sɔn tɔgɔ la dɛ ŋɔnifɔ sabu b'a kanu kama dunuya kɔnɔ dɛ a karamɔgɔ sigilen barada la an de siran na dunuya kɔnɔ dɛ ale ka fana ŋɔnifɔ yaku ma fa dunuya ŋɔnifɔ sabu b'a ka fana ŋɔnifɔ yaku ma a ko ŋɔnifɔ yaku ma dunuya tɛ ka dɔɔni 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 kana bila dusu la dunuya kɔnɔ i kana bila sɔmɔ la i kana bila barokɛ jama la dunuya kɛ kana sira jɛfɛ na fɛn t'i la. Ne bolo ma se ŋɔni juru la ne da ma se ŋɔni bɔ kuma la fa nka n bɛ taa dɔɔni dɔɔni Sedu Konare nka diɲɛ ni wolo fa bangeda kɔnɔ na n tɛna ŋɔni miɲɛ kosɛbɛ dɛ k'a sababu kɛ karamɔgɔ sigilen barada la a dunuya Sedu lɛ Bɛni Jabate a fa kɔrɔla Sedu ye fa bɛɛ man kan k'a ka jama nin bila bangeda a dunuya kɔnɔ dɛ a ka ne kisi jamaro malo ma dunuya jamaro malo ma kan yɔrɔ na dɛ k'a sɔrɔ jama la ma sɔn dɔgɔ la dunuya kɔnɔ a kɛ jigi dɔ ŋɔnɔ fɔ yakula dunuya a ka dɔn jigi kɔrɔ dunuya kɔnɔ a bɛ mankan dɛ n'a bɛ jatigiya dɔ tɛ dakuru ɲɛ kelen bɛ kuma ka fɔ ne ye n'a tɛ jatigiya dɔ tɛ dakuru ɲɛ kelen kuma ka fɔ n ye ŋɔnɔfɔ seguba kanu kama dunuya kɔnɔ dɛ fɛn bɛɛ kanu diya la. Ngɔnifɔ Yaku, i bolo da juru la dɔɔnin ta. N bɛ na ɲɛfɛ dɔɔnin. I da sera cɛ dɔ tɔgɔ ma sisan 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 sisan. Afu den ni Badarama nin den Seguba Tarawele Baninko kɔnɔba. Nkalontigɛla b'a fɔ ko anw ka dugu la. Yaku, don dɔ la e ye ngɔni ta k'a da Seguba kan na, a kɛra Togo Seru ka sumaya fɔlikɛyɔrɔ la, k'a deli ka dakuruɲɛ fila fɔ a ye. Ne ni e taara Kati, a don n bɛ barika d'a ye, sɛbɛnden kelen k'a di ne ma. A ye min di ne ma, e da bɛ se k'i ta fɔ, mɛ a ye min di ne ma, o don ni bi cɛ, Yaku, dɔ farala n si kan, mɔgɔ t'o dɔn, mɛ dɔ farala n ka ɲɛnɛmaya kan, bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. A ko a ye taa ni nin ye, i joli min fɔra fo k'a ci k'a fara a yɛrɛ ma, i b'o golo ɲini k'a tu n'a ye. Ni min bɔra o kɔfɛ, a b'o dɔn. Alihamudulilayi, n bɛ barika d'a ye. O kɔfɛ, ne ye mɔbili sɔrɔ. Yaku, e ye mɔbili sɔrɔ. Yaku, ne ye du sɔrɔ. O kɔfɛ, e ye du sɔrɔ. Yaku, ne ye miliyɔn sɔrɔ. O kɔfɛ, e ye miliyɔn sɔrɔ. I yɛrɛ da sera i ta ma sisan sisan, mɛ i sera fɛn cɛ dɔ de ma nin Alifuseni den Sedu Konare ka ba tigɛ ka taa parfum san. Bɛɛ b'a dɔn ko tɛ ji nɔfɛ ko ye, kasa duman nɔfɛ ko de don. Jigiya bulon, ne de ko n ko jɛkulu dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan, n'i nana k'i bɛ k'a ɲini, ni maa min ko k'a t'u dɔn, a fɔ ko ngɔnifɔlaw jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o dɔn, a fɔ ko donsow jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o dɔn, a fɔ ko somaw jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o dɔn, a fɔ ko animatɛriw jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o dɔn, a fɔ ko jinɛtigiw jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o dɔn, a fɔ ko moriw jigi, i b'u ye. Ni maa min ko k'a t'o si dɔn, a fɔ ko an jeliw jigi. Ni ne ne don avion kɔnɔ, mobili sɔrɔlen kɔ, miliyɔn sɔrɔlen kɔ, larabi kɛlen kɔ ka aw jini kɛsu di yan ko n yɛrɛ ka taa mɔntɛ 113 000, o bɛɛ kɔfɛ, ni ne y'i jɔ ka ne ɲininka dakuruɲɛ kelen, a ko jelibeni, fɛn jumɛn de ka di i ye? N ye n kun da sanfɛ, n ko aa, ko fɛn caman kɛra ne ye. A ko i delila ka don avion kɔnɔ wa? N ko ma kɛ. Ko bɔn, n b'i don avion kɔnɔ k'i sigi i kɛrɛfɛ ka taa Abidjan. An taara o janjo kɛ. Konare, a barika o la, mɛ barika la jɔn ye? Jɛnɛba Nantoye de chef Tembeli, ale de ye Jigiyabulon président, nin y'a ka secrétaire général ye. Jigiyabulon ka festival tɛmɛna sisan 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 sisan. Ee, an tɛ ɲɔgɔn musalaka bɔ a la. Ngɔni bɛ mɛn k'a fɔ don ka ca, mɛ don duman man ca dɛ. Jigiyabulon ka festival tɛmɛna sisan, maa minnu taara yen. K'a barika. N bɛ tila k'o barika da. Konare, kuma ti caya parce que moteur min bɛ ne la, Russie moteur don, n'a wulila a jɔ man di. N'o tɛ, n bɛ barika da Marijɛ Jalo ye. Fila man ca Bamakɔ kɔnɔ yan, fila fila mana de ka ca, mɛ fila yɛrɛ man ca. N bɛ barika da nin fulakɛ in ye, ka barika da Sɛki Jalo ye, ka barika da Nfa Jalo ye, ka barika da Aba Jalo ye. Nin bɛɛ ye jigiya bulon filaw ye. K'i a bɛ mɔgɔ bɛ jigiya de, maa tɛ malo, i lakalibaga de bɛ malo. A barika yɔrɔ siri bɛ malo tɔni fila, tɔni fila, ale bɛ bɔrɔ mugan mugan de, mɛ o ko tɛ. Sedu ko k'a bɛ donso den n'a baw fo, ka karamɔgɔ Salifu Togola fo, o y'ale karamɔgɔkɛ ko i ko jigiya de. Yaku ko k'a f'i ye. Naamu. Ala de ye donsoya ni ngɔnifɔ diya olu ye f'u taar'u ka sɛ faga kankun na donsow fɛ. N'o tɛ, olu tɛ donso ye dɛ. Ala yɛrɛ nin bɛ baara kɛ banki de la. Donsongɔni. Donsongɔni. An dayirimɛ t'a la. Olu dayirimɛ t'a la dɛ. Wari tɛ d'an ma fɛnɛ. Wari tɛ d'u ma, u yɛrɛ de b'u kun da bɔ ka don a la. Ne b'o kalama. Wa ni an ɲɛnajɛ sen fɛnɛ, n'u ye ɲɛnajɛ sigi, ni wari sɔrɔla gɔni ni wari sɔrɔla gɔnifɔ fɛ, gɔnifɔ fɛ, a tɛ tila an n'a ɲɔgɔn cɛ. Olu tɛ wari ɲini ko gɔnifɔ la k'a tila i n'u cɛ, ayi. A fɔ gɔnifɔ ye. Yaku ko k'a f'i ye. Ko ko jigiya de. I ko jigiya. An b'an hakili ɲɔgɔn na. K'an m'an hakili to ɲɔgɔn na. Ko n'a a bilala an ka jigiya kɔnɔ, ko n'i bilala u ka jigiya kɔnɔ, a b'a dayirimɛ sɔrɔ, a bɛ kɛ fɛn ye. Yaku k'i bɛ kɛ fɛn ye, diɲɛba ye, diɲɛba lakana. Kana ɲinɛ jigiya kɔ dɛ. Kalo wɔɔrɔ d'a ma. K'a bɛ kalo 6 d'i ma. I k'olu bɛ jɛ i ka nin lamɛn dɛ. Kalo o kalo, a bɛ malo d'i ma. N'o ma bɔ fɛnɛ, ma dafa san na. N'o ma i bɔ, a b'a dafa san na. N bɛ barika da i ye. Yanni an ka taa yɔrɔ jan, don min Toba Sedu sara, i ye nin ɲɔgɔnna kelen fɔ. O ye tiɲɛ ye. Hey, kumaba fɔbaga de ka ca, kuma kɛbaga man ca sa. A barika Konare, n bɛ da yan. Yaa simu ka ya ko barika muna sɔrɔ i ma simu ka mɛn ko barika i mana sigi ya ta ne a bɛ diya n ye bɛɛ nana. ni yɔrɔnin fɔ dunuya k'a dakuru ɲɛ kelen bila tumu na dunuya tamasuru bila ye dunuya kɔnɔ tamasuru la kɛnɛ kɛ dunuya kɔnɔ fɛn man kɛnɛ ŋɔnɔkura ni fara ɲɔgɔn kan dunuya kɔnɔ k'an ko sukɔrɔ wale ɲuman dɔ dɔɔni dɛ mana dɔ sɔn kɔni na ka ɲɛ kelen kɛ ka ɲɛ kelen kɛ ka ɲɛ kelen bɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye dunuya kɔnɔ a ko ne ye kɔrɔba ye a ko ŋɔnɔkɔya ko b'a ŋɔnɔ mun bɛɛ man kan ne sɔrɔ siko kɔnɔ disɔ kelen ni kɛ dunuya kɔnɔ a barika ni ye dunuya kɔnɔ k'a sababu dɔ di ne kun ma dunuya kɔnɔ a kɛra tigi ye so la dunuya a dɔ di bi jɛ barika wari tɛ sanu tɛ na barika nɛ a ka jɔn kɔnɔ tɛ ni lɔ fa dunuya kɔnɔ nɛ kɔnɔ tɛ tɛnɛ kɔnɔ fa ka fɔ o gansan. Dozo nana fɛn y'o kan. Dozo nana fɛn y'o